Biye alamisa ye octobre kalo kile 31 san 2024 hayaw bismillah Mali kunnafoni jabarani sanfɛ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ka wasabulon ɲɛma General Maliki Jawo ale kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Segu hôpital mun bɛ n'a bɛ wele ko hôpital Ɲanankɔrɔ Fɔnba. Dɛmɛ nin yɛrɛ musaka bɛ jɔ fɔ sefa wari $28 bɔɲɔngo de la. O dɛmɛ dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye groupe électrogène ye fo ka taa se panneau solaire a n'a ɲɔgɔnna caman. Dɛmɛ nin yɛrɛ dikun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa fɛn min ye service d'urgence de l'hôpital Ɲanankɔrɔ Fɔnba ye u bɛ se k'u ka baara kɛ lafiya la cogoya mun na. Procureur du pôle national de la lutte contre la cybercriminalité ale kɔni ye enquête dayɛlɛ fɛn min ye commandant Dawuda Konate contrôle ni wagati in na. Kasangani commandant Dawuda Konate ka vocal dɔw circulé réseaux sociaux kan kuma minnu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ale ɲɛ bɛ mun na jamana ale ka ɲagami dɔrɔn. K'u y'a ɲagami ka di an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ma cogo min na n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye u b'a ɲagami ka di an ka jamana ɲɛmaa ma o cogo kelen na. O kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ hali ni coup d'état 100 bɛ kɛ Mali la o bɛ kɛ walasa Mali ka jɔ. O de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye procureur du pôle national de la lutte contre la cybercriminalité ale kɔni ye enquête dɔw bila sen kan walasa commandant Dawuda Konate ani maa mun jama k'a ye nin baara in ye walasa tɛgɛ bɛ se ka da u bɛɛ lajɛlen kan cogoya mun na. An bɛ taa Espagne ka olu fɛ yen nɔ nin wagati in na sanjiba ale kɔni nana Espagne dugu kɔnɔna na. Espagne dugu mun bɛ yen n'a bɛ wele ko Valence sanji kɛra sababu ye ka maa 62 bɔɲɔngo olu de bɔnna u ni na. Maa caman bɛ yen olu tun bɛ kibaruya ma dɔn olu la fɔlɔ ani bolofɛnminɛ caman o tiɲɛna an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. An bɛ taa Cadikaw fɛ yen nɔ nin wagati in na. Cadi jamana ɲɛmaa Mahamat Idriss Déby Itno ale kɔni y'a ɲini Faransi marabaw fɛ fɛn min ye Faransi ka base mun bɛ Cadi dugukolo kan u k'u ka minɛnw cɛ décembre kalo tile 25 san 2025 nata cɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw tulo garijɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadɔ de ye ka da aw tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.